يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara manifoka abarkada lemmin sona ni ka pituya irana abika ka jabarani so mandi flani wati na ni oye telenyata ni doko nyeta tv jemka be ka fle ofen wati na jemka mini amba fama faso jokene jemka nye mimbe laje walma mimbe laje awere klingrena be laje lefe dogokun ni wati klena ambe fole ani walen mando ko lasi aw klingrena be laje lema ni onka jamana ta kalaje jamana badu min ni sanga ani waati kuma dɔ bɛ na i jɔ malidenw u bɛ u fɛla fɔ kan walima gɛlɛya dɔ bɛ na i jɔ wulikajɔ ani cɛsiriw u bɛ wuli ka ɲɛsin o gɛlɛyaw ma walasa an yɛrɛ bɛ se ka an disi da u la cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na a bɛ fɔ min ma ko actualité sinsin bɛna kɛ fila kan jamana kɔgɔduguyan fan fɛ duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko kidali lahalaya an bɛna da don o la ka se ka dɔ ɲɛfɔ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ anw ka jamana kuranko kurantigɛ banbali dɔ bɛ bamakɔ waati in na a ka ja mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuranko degun min filɛ nin ye anw ka jamana kan fɛɛrɛ b'a la wa a fɛɛrɛ ye mun ye mun bɛ se ka boloda minisiri bɔra ka dantigɛli minnu kɛ ka taa se énergie yɛrɛ cakɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko syndicat olu bɔra ka dantigɛli minnu kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ baro ye an bɛna da don minnu na bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welelen o tɛ maa wɛrɛ ye ale lakodɔnnen don teleɲɛta filɛbaw fɛ mamari bitɔn kulubali ye maliden min sigiyɔrɔ bɛnnen don lamɛriki jamana ma nka wagati laban ninnu na a ka wulikajɔ o fanga bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lamagajɛkulu min bilara sen kan juin kalo tile 5 san 2020 n'a bɛ fɔ a ma ko M5 RP o cɛba dɔ don min ka wulikajɔ fanga bonyana o kɔnɔna na kulu min bɛ wasabulon nɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi n'a bɛ fɔ o ma conseil national de transition o ma fɛnɛ don ka taa se a ka wulikajɔ wɛrɛw ma ɲininikɛla fɛnɛ don maa hakili juru caninen fɛnɛ don an ye mamari bitɔn kulubali wele bi walasa an n'a bɛ se ka baro kɛ nin kisaw kan cogo min na nka yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di mamari bitɔn kulubali ma a ka foli kɛ ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma mamari bitɔn kulubali salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di. Alhamdulillah an b'ala tanu. Baasi t'i la. K'ala barikada. Masa min ni filanan t'ale la fa kelen don ka tila ka kisi nɛɛma caman ɲini a ka ciden ɲuman ye n'o ye rasulula alayhi salatu wasalam a n'a dungɛ bɛɛ lajɛlen n'a kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se kiyama jɔ ma masa min y'ale tɔgɔ da ko ya rahman k'a deli ale ka hinɛ an yɛrɛ bangebaga musoman n'a cɛmanw na i n'a fɔ hinɛ n'anw yɛrɛ la cogo min na kabini anw cinin fo ka na se bi ma minnu taɲana ka fara an ka jamana fintigilakaw kan ka fara an ka jamanaden gansanw kan janfa kɛlɛ in na ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya ala bɛ taa jɛma ala k'u bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka hinɛ nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen an mansa yɛrɛ tɔ tora an bolo minnu y'an an ka denbaya ala k'u ta fanga kɔnɔna ala k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ kana kalimana ɲuman ni labanko ɲuman ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in kisi ka jamana in kana ka jamana in ka teli ɲɛtaa tigi a n'a fɔ a baarakɛla laban k'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wulikajɔ la ani kibaruya diko ɲuman na an bɛ hali bi dugawu k'a ka baarakɛ mɔgɔw bɛɛ ni baarakɛso ye hali bi ala ka yiriwa sabati ka lajɛlikɛla minnu n'olu fana tɛ an sigi kuntan na k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn u ka sigili ni lajɛli la tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo mamari bitɔn kulubali sanga ani waati n'an ye wele bila i ma i tun tan bɛ lamɛriki jamana kan nka ni waati in na i bɛ jamana kɔnɔ yan nɔ sisan an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn bari sanga ani waati a kɛra arajo ɲɛta ye a kɛra tele ɲɛta ye an ye wele bila i ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen i bɛna an ka wele jaabi ni kɔnɔnajɛlɛ ye ka tila ka i da don jamana yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔw la ka fɛsɛsɛliba kɛ o la an bɛ i fo k'o bonya masegin kɛ ka taa i yɔrɔ tele ɲɛta ni arajo ɲɛta yɛrɛ ɲɛmɔgɔso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye mamari bitɔn kulubali an b'a daminɛ joona joona jamana kɔnɔna kibaruyaba min bɛ bi
ni maliden bɛɛ hami to don kabiri san 2012 waati marisi kalo la san 2012 bi nana kɛ anw ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maramafɛn tabaga jɛkulu walima a bɛ fɔ min ma muruntilen jɛkulu minnu ni u bɔra an ka jamana kɔgɔduguyan fan fɛ dɔw yɛrɛ ka fɔcogo la Libi ka taa se jamana wɛrɛw ma ka na bi anw ka jamana kan hali ni maa u tɛgɛ dilen tun don ɲɔgɔn ma jateminɛw bɛɛ nana bila sen kan o de ye maa minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la ka na anw ka jamana kɔgɔduguyan fan ka na a minɛ an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Kidali Kidali bi wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ bɛ ka bila sen kan an ka jamana wolomasiri tabaw fɛ walasa tɛgɛ bɛ se ka da Kidali kan cogo min na o cɛsiriw bɛ sen na nka a kuma cayalen don wa maliden dɔw yɛrɛ fana sɔrɔla minnu ko k'u fɛla tɛ i n'a fɔ hali dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariku ale ka bataki an y'o ye bɔlɔlɔsiraw kan o ko intervention militaire ko ka taa ka ɲɛsin Mali ma ko bari ko malidenw bɛ ka taa maaw fa Kidalikaw fɛ yen nɔ wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an bɛ ka taa denmisɛnnin fitininw de faga Kidali ko kuma a kuma cayalen don Mamari Bitɔn Kulubali e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la. Alhamdulillah rabbil alamin ala ka an bɛɛ sababa ma an ka fɔta n'an ka kɛtaw la fili minnu bɛna b'a kɔnɔ o y'an ka adamadenya ni hakili ye an b'a ladeli a ka yafa ma o la Kidali ko ɲamele wagati ni a tɔ tora tile damadɔ ko ye Kidali ko ye u b'a fɔ ma tubabukan na question du jour n'o tɛ Kidali minɛlen don a mɛnna yɛrɛ ka d'a kan kabiri Mali ye wulikajɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ ta Faransi ta kɔfɛ communisme ka taa labɛnw sabatira ka nin don ninnu kɔnɔ ka ban Kidali kun n'a korilen don ka ban a sanfɛla a n'a dugumala an ka woromasigi tabagaw fɛ u yɛrɛ ka mɔgɔw y'a kuma caman fɔ ko an ka mɔgɔw bɛ kelen bɛ k'u la kori kɛlɛ de ko b'u kɔnɔ u y'o kuma caman fɔ nka maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi ni ala sɔnna Kidali ko ye tile damadɔni ko ye o labɛnw minnu bɛ kɛlen filɛ nin tan nin fɔra anw ye kabini i bɛ ka fanga bin wagati an ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ bɛ yen ne yɛrɛ Bitɔn Kulubali n bɛ kuma la ni ala cɛla n y'a ɲininka n ko cɛ aw ka nin ko in bɛ cogo min na nin n ko yala an bɛ n'a kɛ cogo di n ko kɛlɛ in daminɛna nin yɔrɔ in de la aw de janfara aw de ka duguma sɔrɔsi misɛnninw caman fagara min yɛrɛ filɛ nin an kunna bi n'o ye président Asimi Goita ye fo ka t'o minɛ a selen Kidali da la k'a bɛ don tubabu ko i tɛ don colonel français ko a ma i tɛ don a ko n bɛ don a ko ni tɛmɛna ligne nin kan n bɛ kisɛ bɔ i nun fɛ ka weleli kɛ Bamakɔ ko a k'a to yen k'a kana taa bilen k'a ka jɔ yen k'i jɔ yen fo kana minɛ mɔgɔ murutilenw kana minɛ ka taa kɛ prisonnier a n'a ɲɔgɔn caman n yɛrɛ b'u colonel caman dɔn somɔgɔw y'u ka jɛnajaw kɛ k'u sara a mɛnna fo ka sarakabɔw kɛ nka politiki mɔgɔ ninnu ka fanga jugu minnu y'an ka jamana janfa ne ta kabiri 91 fo kana bila i bɛ ka taa laban in na o talen kɔfɛ colonel ko ma ko n kɔrɔ n bɛ kuma kelen f'i ye ko walahi n'anw bɛ jamana ko in na ko wɛrɛ la min ni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya seginni t'a ma ko ala kana ɲ'an bolo a ko nka aw bɛ min nɔfɛ bi parce que aw ye civiliw ye an ka wuli ka girin ka taa k'an bɛ taa nin kɛlɛ in kɛ a ko i b'a dɔn ko ne bɛ nin yɔrɔ in na yan a san 15 de nin n bɛ kɛlɛ la kabiri n bɛ lieutenant la fo sisan colonel ko donc an b'a dɔn min bɛ yen ko mɔgɔ jugu ninnu tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2000 ni 500 kan u bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen ko mais ko Mali ni diɲɛ jamanabaw de bɛ ɲɔgɔn na ko donc an b'a ɲini aw fɛ a ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a y'a to an ka n'a bɛn maramafɛn ko ta yɔrɔ a y'a to an ka n'a bɛn kɛlɛkɛcɛw joli yɔrɔ ka da ka politiciens i yɛrɛ b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan a bɛ ka kuma ne de fɛ tan a ko kabiri nin démocratie nana armée bɛ ka bin don o don u nana maramafɛn fɛn sɔrɔ an bolo u y'a bɛɛ jeni u y'a bɛɛ lafo a ɲuman minnu tun bɛ n'o avion u y'olu bɛɛ tiɲɛ k'o jɔ flamme de la paix kɛra tutu ka ala minɛ ka marifaw jeni k'an sigi an sen kɔnɔ k'an fugariya donc ko de kama an bɛ lahala la bi nka komi an yɛrɛ ye fanga sɔrɔ an bolo la sisan an b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan an b'aw deli ala kama a ye muɲu a kɛra wagati o wagati an tɛ wagati fɔ a ye mais an ka laɲini fɔlɔ ka maramafɛnw san fɔlɔ ka da kan an b'a dɔn an tɛ n'ale ninnu dɔrɔn kɛlɛ ninnu dɔrɔn kɛlɛli don o tɛ tɛmɛ tile kelen kan nka an bɛ ka diɲɛ jamanaba minnu an bɛ na diɲɛ jamanabaw de kɛlɛli la donc ni an ye maramafɛnw san k'a labɛn tuma min na k'a ka ca ala fɛ kɛlɛ in yɛrɛ tɛ kɛ bilen
ko wa akidale kelen ka abeke olu fe wa ko ni ala sonna ko mali ta ɲɔgɔn kɛlɛkɛ bile ko y'a bani c'est à dire que ko ka biro kabiri indépendance tara kuma o kuma 100 ans o 100 ans 100 ans duru 100 ans duru akɛlɛ mina ninnu kalikan ye de nin fɔra kabiri coup d'état wagati ko ni kidale ko in n'a banna a ɲɔgɔn tɛ na bile mali kɔnɔ a bani a kɛlɛ bɛ kɛ fo ka s'a dan de la n'i y'a mɛn yiri bɛ falen ko lili de b'a la an ka fintigi an ka ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi n'o ye Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw ye ni colonel ninnu de fɔ an ɲɛna kabiri fanga bɛ bi don min parce que an kun ko ka taa Kidali u ko non an ka to tan an ka nɛgɛnɛgɛnin kɛ aw bɛ politiki ko la tuma min na an b'a labɛn kɛlɛ kama n'an labɛnna don min ko diɲɛ maa b'a ye diɲɛ maa b'a fɔ wa k'a kɛlɛ ɲɔgɔn wɛrɛ tɛgɛ bilen bon an fulo yɔrɔ de la alhamdulilayi o b'a yira k'a fɔ layidu min dira an ka jamana finitigilakaw fɛ a layidu a bɛ ka tiimɛ ni ala ka jɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di mali finitigilakaw sɔrɔsi a bɛɛ lajɛlen kelen-kelen n'a bɛɛ ma kɔɔri bɛɛ lajɛlen amina rabi amin ala ka lakana sabati an ka jamana rabi kɔnɔ amin nka i bɛn'a ye Mamari Biton Kulubali minnu ye adamadenya hakɛ lafasabaw ye kulekan bɛ ka ɲɛsin olu ma wa olu yɛrɛ ka dalakanw bɛ ka bɔ ko mali wolomasiri tabaw k'an bɛ don min na ko bi k'an tɛ ka dɔwɛrɛ ɲa an ka finitigilakaw tɛ ka dɔwɛrɛ ɲa ka denmisɛnnin fitininw ani a bɛ fɔ min ma nantanw ko k'olu bɔnɛ u ni na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ nin na bon ɲamele o kuma jɛyara a bɛ tile 3 tile 4 bɔ mali sɔrɔsiw ma don Kidali ville yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ kelen a lamini don ni dugu minnu ye mali sɔrɔsiw kelen bɛ k'olu de minɛ ka bɔda datugu fila sabanan MINUSMA ka kami bɛ ni MINUSMA kan ka taa ka bɔ kɔnɔ o ka di mali ma olu de ka mɔgɔ bolilen bɛ ka t'u sigi o kɔnɔ yen parce que u b'a dɔn o kan ka bɔ kɔnɔ maintenant u ka mɔgɔw bolitɔ kɔsa in na de u ye marifa ci denmisɛnnin dɔw la Kidali yɛrɛ ɲɛmɔgɔ maire dɔ bɛ yen o yɛrɛ y'o video kɛ a bɔra u ye jaw yira a ko mali sɔrɔsiw yɛrɛ ma se yen fɔlɔ ko nin ye banbagaciw ni mɔgɔ jugu ninnu de bolitɔ denmisɛnninw u ye marifa ci ka denmisɛnnin damadɔ faga ka tila k'o ja ta k'o yira komi mali sɔrɔsi de ye olu faga ko sɔrɔsiw ma se yen fɔlɔ ni sɔrɔsiw sera Kidali ville kɔnɔ don min ka don kan kɔnɔ u fana tɛ dogo maliyɛn si la u tɛ dogo diɲɛ mɔgɔ la donc i b'a ye k'a fɔ nkalon b'o kuma la u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ fana y'o kuma la seereya ka video kɛ filanan ye min ye diɲɛ fɛn u b'a fɔ droit de l'homme mɔgɔ minnu ma ko minnu bɛ adamadenya lakanali kuma don n'o tɛ a ɲɔgɔn kalabanciya tɔn tɛ ka d'a kan ni banbagaciw ye an ka maliyɛnw faga u tɛ foyi fɔ droit de l'homme tɛ fɔ o droit de l'homme mɔgɔ kelen ninnu Faransi ye an ka furusiri mɔgɔw faga a bɔr'o kalama bunti ala y'a kɛ MINUSMA yɛrɛ n'a ka jogojuguya bɛɛ MINUSMA mɔgɔw tilala k'a fɔ tiɲɛ don Faransi ye civils de faga rapport mun bɔra mais fɔ bi mun bɔra a la foyi bon donc ninnu bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛw ye nka jɛgɛ suguya kelen dɔrɔn de tɛ u bɛɛ bɛ yan laɲini kelen de kama yaasa an ka jamana ka bin an ka jamana ka tila ka kɛ olu sago ye o la ni banbagaci minnu filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn dugu t'u la u tɛ baara fɛ u tɛ foyi fɛ donc ni olu y'an ka jamana sigiyɔrɔma 3 n'olu ye 2 ta o nafa dugu jukɔrɔfɛnw nafa olu bɛ se k'o bɔ i n'a fɔ u sago ka dɔɔni di ninnu ma ka d'a kan ninnu sigilen bɛ o de kama u tɛ baara fɛ u tɛ foyi fɛ banbagaciya wale in dɔrɔn kɔ n'o tɛ o kuma in fɛn fɛn bɛ ka fɔ a n'an yɛrɛ balimakɛ min bɛ yen n'o ye ko i ye min tɔgɔ fɔ Umaru Mariko ko ka laɲini kɛ k'a fɔ ko a ye bataki bɔ ka lettre ci Turki jamana ɲɛga ma k'olu bɛ ka fɛn minnu feere an ma Recep Tayyip Erdogan k'olu bɛ ka maramafɛn minnu feere an ma k'olu k'o jɔ bon nin de ye Mali politicien ye a balilen don aw la mais a ma bali ne la nin de ye Mali politicien ka baara ye ale bɛ politique la a yɛrɛ a n'a kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔrɔn mais u si tɛ politique la ko jamana ka se ka taa ɲɛ yaasa jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ docteur de don docteur Umaru Mariko n bɛna kuma min fɔ an bɛɛ y'a kalan kɛ université baw la Alpha Umaru Konare fana ye docteur de ye o y'a ko kelen kɛ aw yɛrɛ k'a lamɛn Alpha Umaru Konare ko on n'a pas besoin d'une armée forte flamme de la paix yɛrɛ m'a fɔ ka taa an ka maramafɛnw ta k'u jeni mais olu bɛ k'o min fɔ u ye tubabukan min kalan mɔgɔ minnu fɛ yen an bɛɛ y'a kalan olu ka université baw la ko qui veut la paix prépare la guerre ko maa o maa n'i bɛ lafiya fɛ e bɛ kɛlɛ de labɛn o la ni mɔgɔ k'a bɛna bi kan a bɛ miiri siɲɛ 2 bon i ma Mali politicien ka baara ye sisan nɔ min u bolo tɛ ko la bɔ bɛ ka kalan ma u ye jamana bila dingɛ de kɔnɔ ka jamana janfa san 33 o min yirala maliyɛnw na san 3 in kɔnɔna na dɔrɔn transition na dɛ o de kelen bɛ ka kɛ a bɛɛ
ni se ka baby Mali jiwo be taga nanye yasa olu ka fili kana don anga damina Amerique jamana la ka taga se irisi jamana ma journaliste e ñogo journaliste do e Poutine ñininga ako Poutine ko muna o ya américain journaliste da ko Poutine muna kele kadi edi Poutine ngo ko muna kele e o fo ako e fle ki ga jamana ka soro a musaka milliard biduru e fle ko de krenkren kele ke minan ko kama Poutine la ko e journaliste yere ko awo ki ka kalanga yoro mi afo a université trofo Amerique ako ko mandala ko ni ye université ye kalanya ma kede journaliste fina ni ngasa ko muna ako parce que eni ka journaliste ya e ma don ka fo e ka jamana no Amerique jamana e ne ka ni keleke fin ne war mi ne bina war mi don sango no nga keleke minana o sigoro matan o de e ka jamana tay 500 milliards ne tay 50 milliards ko e ma se ka tika jamana nyamgo ni nga ko kele kadi ale de wo be kele kadi ne di chinga fo ko e mi journaliste ite mi fane don e ka jamana kele me ka war mi krengren ka do kele ke minana sausa ko ka chani jiye jamana be ne ni shinte de ko jiye jamana be ka war fara nyon ka kele ke minan kula e kele nga jamana ka war ka chani uyi ko kele kadi join journaliste ke malora ma se ka kuma bo anga politicien be ni don anga mo kala ni ba be ni don YouTube de ka nga armée la foiria ka ambarama fentanya ka jasi ka kla ka fo wakati la ko Mali ayema e buk mantrement ko papa bolo la be oui ka ublani la halala mrama fe sur le bi jine bete ki yera nyini american were ka sur sinya mo ma fo ko Mali te kulenga bi ko mo ni mi koloshi ko ni ka mo bla kata malla ka ku te segi o sur lam fe marama kunu ngoro abe ka fo kan sur su fuari ku be buli mais bi jine be ka franga sur su nye mu de kera o ma jine o do dorete ambora janfa de kono ambora ni politicien ga janfa de kono ye Umar Maruko kan lettre di mais a politicien to mun be mina ala di bado mais nga ga lettre konna na ya ira ka fo chamancela fanga ma nyemo te fanga kala fili de la be be fanga to fanga de la te fanga abi fo mi ma ko terrorisme o kele di bolo dalente o fe nga be ka nyeshi kidal de makata mo bone unina kidal ka munu nu e chamana kono diwnye ni bela jele me pataki ko folen konna elle était présent Joli Niger présent Issoufou o ma bona le chien keme o mi kanto ko ni Mali ma kidal soroka ke ARS sakui ko terrorisme te ban anga chenchen ka jamana la o mo fo mo Niger présent o fo yana le ka bo présent la yana basum ngana akoko ni ko impe bi yoromi ko terrorisme nunu ka fandi e kidali ulili de be muna to France ko asi nunu te don kuto kelela samba flantan fla wa so asi mu make ali commandant muna to afrika te do mu ya anga so rasu barka do kidali ke terrorisme lili fo Afrique présent Idriss Déby ya fo ala mahinana la itufu ya fo ko ni Mali maseka kidali de mineka ka sagoyi ko luka jamana cité lafia terrorisme bolo on a le Umar Marko ni kuma info mais ko de fo nyana Mali politicien yeni nunde Mali politicien ka bara ni jamana lafia le otoluka here jamana deun a here soro otoluka here rote ebe se ka nyeta jumen fo ka soro ka jamana reti sakola adugu do tika contrôle ko ka nyeta jumen fo ka soro bamaga chu keleme ki ka dugu ni ya classe saba yo keleme ka flamene ibe se ka nyeta jumen fo e ka Sénégal te ka se ka Sénégal al ni munu protoro ka Sénégal olu ka nyo yana ka tige ta jeni al ni munu garsege jara ko ka nyo tige tuguni yanu ka ka gushila o ta dalin soro ka jeni nyeta ben ka soro la kanate wa ay nyeta ben ka soro kanate bon ni de Mali politicien yi Mali politicien de nyeta no te jien président re afo Kidal kobe tande Kidal ale be ka foko u banime ka terrorisme kele ko ata Kidal terrorisme kele te ka kene fambea bazi mugan mi mena jo Mali région mugana o be ka jo mun kama bazi mugan o de kama bi nya bala demson flé chinana la ku nyogo kelen o be ka shikene ma soso la police so dala tribunalu dala ani kaunda la ko ka tado surasiala bazi mugan o de kan ka jo adam na ka ba ne re fly nya la olu be sina 100 ani kuchala bazi belebele baw o yekulenga di o te terrorisme kele di contrôler wa parce que mo olu poti mo wiye u ban ka recrutement ke u yu ban surasi munu be ko lu bla ka formation ke u yu ban bi Mali surasi munu be avion bolibi benye bula iba suranga surasi fla malien fima fla di avion ngono abe kata bom fli ka sini mais ngonu be ko sigile be iri ko rotemini la fone re nyere ngo kuma nunu ka tamu kalange u ka ta avion boli kala mais o te ka do avion re kono mais bi ulaje fulu be ka Burkina deme ka ta bom fli Burkina ka Niger deme ka ta bom fli Niger
Mali armée de l'air de be kan kebi bon mun yelemana sugon dugu ja mun yelemana mogo de yelemana dron anye mogo jugu gen mogo nyuma nana munu nga hami jamana ka are soro yasa akase ka nyeta nyuma buluda wala tuto menuna ali Mali tun se ka se yoro dola dane tumana abana avion fara dugumalankan mais bi yoro be malien be tala yoro be la gendarmerie dalen na bi ani fisi nunu munu filɛ Kidali kɛrɛfɛ olu ka gendarmerie n'u ka police so dalen ka ban a tɔ tora Kidali ville sisan nka min bɛ yen ni mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ a la sama sɔrɔ Kidali ko banna a mɛnna mais dugu kɔnɔna na mɔgɔ jugu kelen bɛ ka taa don civil la donc i n'a fɔ Mura ta kɛra cogo min na wolomali bɛ ka kɛ u bɛ kow la u bɛ baaraw la ne tɛ se ka n da don baara minnu na yaasa ka mɔgɔ jugu bɔ mɔgɔ ɲumanw na nka ni Ala sɔnna ne de bɛ k'a f'i ye bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don Kidali ko ye tile damadɔni ko dɔrɔn i bɛ tila k'an wele ka na i b'a fɔ Kulubali i ye nin fɔ Kidali ko nɔgɔyalen don ka ban Ala hɛrɛ la mais komi an ka sɔrɔdasiw u y'o de fɔ olu tɛ sɔrɔdasiya la ka civil faga olu tɛ sɔrɔdasiya la ka jamana kɔnɔden wɛrɛw faga mais mɔgɔ minnu de ko k'u tɛ jamanadenw to yen u ka lafiya olu bɛ k'olu de faga bon donc n'i ye ko in ta k'a lajɛ olu fɔlɔ de ye hali bingali ta k'an sɛgɛrɛ o de kama n ye Umaru Mariko ka lettre lajɛ n yɛlɛla mais après miiri jiginna n ko Mali politiciens don n ko ninnu bɛ fɛn kɛ jamana la min tɛ nin n'o tɛ ninnu fɔlɔ ye taara bin an kan o a ma bali la Mali politicien dɔ ka lettre bɔ nin cogo in na ta ayi a ma bali mais Mali politiciens y'an to le 14 janvier tɛmɛnen min na CEDEAO ye sanction min bi an yɛrɛ M5 min kɛra sababu ye ka fanga bi hakili b'a la politiciens dɔw b'anw na minnu bɔlen filɛ nin ye ko M5 kura cɛkɔrɔba ninnu 91 mɔgɔ ninnu mais n ko ninnu de tun ko cɛkɔrɔba kelen b'o de y'a to an bɔr'o kalama CEDEAO olu mɔgɔ kelenw de wele k'u k'u ɲin bɔ a la ko sisan k'u bɛna les sanctions kɛ Mali kan ko fanga bɛ bi k'u bɛ fanga d'u ma mais o y'a sɔrɔ o mɔgɔ kelenw farala anw kan ka fanga bi mais u t'a dɔn k'a fɔ an ɲɛ b'olu ja la kabiri yɔrɔ jan an b'a dɔn u nana min kama u nalen bɛ de ka ko in k'an fɛ ka se wagati na yaasa u b'u fili u bɛ bin u b'u cun n'an ye mais olu ɲinina k'a fɔ ko yɛlɛnɛlan b'an bolo u y'u cun dingɛ kɔnɔ u tora yen an bɛ sanfɛ ni politicien kelen minnu tun b'an cɛla n'an ye i bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u bin a politicien minnu an ɲɛ bɛ mun na ko M5 Mali kura mɔgɔ ninnu mɔgɔ 7 fɔ mɔgɔ 8 u ni CEDEAO ka kuma ko bon k'u ka démissionner k'u ɲin bɔ a ko la avant le 14 ko sanction bɛna bin Mali kan et le 9 janvier ko sanction bɛna bin Mali kan ko fanga bɛ bin u tulo bɛ na o embargo binna Mali kan kalo 7 voilà donc ni politicien ninnu bɛ ko bɛɛ kɛ yaasa jamana kana yɛrɛ sɔrɔ ka d'a kan kabiri an ma wolo olu bɛ nin ko in na u yɛrɛ dama dɔrɔn n'a ma di ne ma a kana ɲa a banna a dun dira aw ma ka tɛmɛ a tiɲɛna ni kunangoya tɛ i tɛ dubabu kɛ o mɔgɔw ye i t'olu mɔgɔw dɛmɛ ni hakili ɲuman ye mais i ma ye a bɛɛ cɛkɔrɔba musokɔrɔba kunango wa bɛɛ cɛkɔrɔba musokɔrɔba kunango kabiri Asimu président Kuturu don a ka yafa ma kabiri ne yɛrɛ ka kɔrɔ n'Asimu kabiri ne ma bange ninnu bɛ yen mais u tɛ foyi dɔn suɲɛli yuruguyurugu a banna bon sisan o min bɛ ka ban jamana bɛ ka yɛrɛ sɔrɔ u bɛ sa sɔnni u bɛɛ bɛ sa sɔnni o yuruguyurugu o kɛlɛ daminɛnen don anw ka jamana kɔnɔna na Mamari Bitɔn Kulubali an bɛ se k'a fɔ o yuruguyurugu o y'i sɛnsɛn ka se an ka jamana cɛkɛ bondaso min bɛ yen nɔ min bɛ courant di malidenw ma n'a bɛ f'o ma ko énergie du Mali o kun kan ko kɔrɔfɔ o cayalen don anw ka jamana kɔnɔ bi énergie ko e ka miirina ni faamu ye mun y'a la ni Ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na jɛmukan kɔnɔna na walasa énergie du Mali ani yuruguyurugu kɛlɛ min bolodalen don an ka jamana kɔnɔ an na se ka an da don o la cogo min na a kan sɔɔni يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya teleɲɛta jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin waati kelen in na maa welele Mamari Bitɔn Kulubali maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don l'Amérique jamana ma
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Philadelphie kaw fɛ yen nɔ a bɛ i yɛrɛ sɔrɔ kulu kɔnɔ kulu min bi ni an b'a fɔ ma ko CNT n'o ye Conseil national de transition min bɛ ka wasabulon yɛrɛ nɔrɔ bila wa maa don min ni a hakili juru caninen don kosɛbɛ a ka ɲininiw fanga ka bon an ye a wele ka na bi masala kunfɔlɔ olu bolila an ka jamana kɔkɔdugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguba min bɛ yen nɔ ni o ye Kidali ye Kidali ko masala o sonsɔrɔlen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna se kuma filanan min ma o de wulikajɔ o kɔni bilalen don sen kan bi yuruguyurugu ka ɲɛsin o kɛlɛ yɛrɛ ma ko maa o maa kɔni bɛ yen nɔ k'e de ye jamana yɛrɛ ta dun ayiwa pôle économique kɔni kɛn bɛ ka wele bila maa caman ma bi nka o b'a to an bɛna kuranko yɛrɛ bunako kan kuran tigɛ banbali o kɔni nana ye anw ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ tun fama bɛ min ma dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ tun ma deli ka min ɲɔgɔn ye minisiri Bintu Kamara min ɲɛsilen don kuranko yɛrɛ ni jiko ma anw ka jamana kɔnɔ ale bɔra ka dantigɛli kɛ Jabaraniso la tile damadɔ o kɔfɛ baarakɛla minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la énergie du Mali la olu ka lafasatɔn olu fana bɔra ka dantigɛli kɛ énergie du Mali kuma cayalen don an bɛ don min na bi an ye Mamari Bitɔn Kulubali sɔrɔ Mamari Bitɔn Kulubali énergie ka nin ko ninnu ministre ka taa se syndicat ma ka taa se wulikajɔ minnu ko minnu bɛ sen na sa énergie du Mali ko la ni maa ye ɲininka a ye fɛla la e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Bon ni kuma ni énergie kuma ni bi kuma parce que i ye n wele ka na an ka kuma la quoi. Voilà. Ayiwa. Bon ne ka n bɛ kuma ɲɛfɔ dɔrɔn mais ne ka faamuya la. Ne ni mɔgɔ caman ne ni ɲɛmɔgɔw si tɛ ɲɔgɔn ye a la ne ni population fanba de ka hakilina ye kelen minnu kɔni sɔnnen don ko ni mɔgɔ minnu bɛ ka jamana ta ta an k'u faga n bɛna kuma ɲɛfɔ ye. Syndicat fɔlɔ ko lafasatɔn lafasatɔn ko in ma faamuya Mali kɔnɔ baara yɔrɔw la lafasatɔn ale bɛ yen de ni bin kɛra baarakɛɲɔgɔn dɔ kan nkalon kan a ka lafasa mais o lafasatɔn tɛ yen ni baarakɛɲɔgɔn dɔ ye suɲɛli kɛ ko o dɔnnen don panparanpan ko k'o lafasa a misaliyala polisiw a y'olu ta ye polisiw bɛ ka wari minɛ mɔgɔ la circulation na a filmela ka bila réseau kan polisiw ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra ko min y'a filmer ko kun man kan tɛ k'o kɛ ne kɔnɔ ka bɛna tugu a la k'a fɔ hali n'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka cɛ ye min kɛ nin ye o tɛ ko kɛta ye parce que nin man ɲi an ka baara ma nin man ɲi an danbe ma a da ma maga nin si la ko munna zon bɛ suɲɛli la o yira la ko man kan tɛ ko ka yira ni dan ka lafasatɔn donc ni ne y'a faamuya e yɛrɛ bolo an ka jamana lafasatɔnw sigikun u t'a dɔn wa u t'u sigikun dɔn bon u sigikun fana ye nafoloko ye parce que lafasatɔn ninnu filɛ nin ye ɲɛmɔgɔw de bɛ to ka wari d'u ma o de la u b'u ka baara bila ka taga sira kolon kan a misaliya lajɛ kɛ i ye énergie ta fɔ sisan a fɔra mɔgɔ dɔw de ye suɲɛli kɛ a fɔra mɔgɔ dɔw de ye minisiri yɛrɛ ka dantigɛli la ko a bɛ hakɛto ɲini ko bɛɛ tɛ a bɛɛ tɛ a ko énergie baarakɛla bɛɛ tɛ ayi nka énergie maaw ka conférence la u y'a fɔ ko minisiri ko k'an bɛɛ de ye su ye ayi parce que ale bɛ ka kuma nin ye tan cɛkɔrɔba ɲɛna ne yɛrɛ dabali banna i si mana sɔrɔ la i bɛ ko dɔ kɛ cogo min na Mali ko in a ka bɔ hakili ma i bɛ Mali si jɛ de sigilen mɔgɔ min tɛmɛna san 60 kan a bɛ ko dɔ kɛ hali bilakoro san 15 tɛ sɔn a ma mɔgɔw ye suɲɛli kɛ a dɔnna u mɔgɔw yɛrɛ kabiri opération yɛrɛ kɛra don min k'a daminɛ 18h wula fɛ ka taa bila 18h sɔgɔma mɔgɔ 57 ɲɔgɔn minɛna fɛn min na ɲɛmɔgɔbaw la don o don sisan hali an filɛ yɔrɔ min na sisan u ka mɔgɔ dɔw bɛ ka na pôle économique ɲɛkɔrɔ ye e bɛ n'i sigi ka kuma yɛlɛma ko bɛɛ bɛ se ka kɛ i ye ko kɛra cogo cogo ɲuman b'a la juguman b'a la bɛɛ b'o dɔn mais dɔ dira e ma dɔrɔn e bɛ t'i sigi i bɛ taa naganaga kan fɔ i san 60 san 70 nin bɛ kɛ cogo di ko aw ye lafasatɔn ye a ma fɔ ko bin kɛra mɔgɔ kan ne bolo a bɛ bɔ de k'a fɔ non karisa ni karisa bin kɛra olu kan olu m'a kɛ u nɔ t'a la mais k'a fɔ k'a bɛna kuma jɔlen yɛrɛ t'aw da a fɔra ko citerne minnu suɲɛna ne y'a fɛ ka nin yɔrɔ kelen kan kabiri an bɛ i bɛ ka kɛlɛ la o n delila k'an hakili b'a la u y'a fɔ radio caman na u bɛ ka min kɛ énergie la tiɲɛ tɛ n ko ne de tagara n jɔ Dar es Salaam ta yɔrɔ la k'a ye ne ye su damadɔ kɛ n b'a lajɛ a wagati fɔ mɔgɔw ko nin man kɔlɔsi n bɛ minɛ ko min don ko kɔrɔ don wa ko kura de don wa ni dɔɔnin tɛ ka kɔrɔ wa o kɔfɛ an ma chauffeur kɛ dɔ mankan mɛn ko ni ale ka baara bɛ se ka garanti k'ale bɛ se ka taa bolo ɲɛsin a bɛɛ ma kelen kelen bon e cɛkɔrɔbatɔ san 60 san 70 i bɛ t'i sigi cogo di k'i bɛ nin kuma sugu fɔ k'i bɛ taa nkalon tigɛ kuma ɲɛnamaw fɔ kuma ɲagami o ye lafasatɔn Mali lafasatɔn ninnu filɛ nin ye nin bɛɛ kan ka ci ka bɔ jamana in kɔnɔ fɔlɔ an ka taga ni ko ye ko sira ɲɛnama kan quoi a baarakɛla lafasatɔn ninnu si t'u ka baara yɛrɛ dɔn e y'a jɔn ye k'u la ko bingali ka baarakɛlaw kan ayi
mais nous ka baraka yoro directeur ba ou bien mo ba do min be waduma bangamana ko la dron tiɲɛ kan ka minɛna suɲɛli la a bolo be bɔrɔ kɔnɔ e be bɔ ke b'o la fasa o bɛ kɛ sinon carburation min kɛra Kolokani ama énergie syndicat bɔli ka réaction ko la ko lafasatɔ in bi tan a bɛɛ la a Mali i ye yɔrɔ o yɔrɔ ta a lafasatɔn n'a mɔgɔ dɔ ka mɔgɔ minɛna suɲɛli la u bɛ bɔ ka manamanakan fɔ mais a si tɛ bɔ ko bin kɛra ka mɔgɔ dɔ kan or que lafasatɔn ninnu baarayɔrɔ la a bɛ yen de ni bin kɛra baarayɔrɔ mɔgɔ dɔ kan a ka hakɛ ɲini ka d'a ma chemin de fer datugu n'a y'a san joli politique mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka hakɛ bɛ a mɔgɔ caman ma sa k'u to a kɔnɔ grève la i ko ma kulukoro mɔgɔ dɔ bɛ sara bourse travail la a lafasatɔn bɛ min INTM bɛ min Mali yɛrɛ lafasatɔnba mɔgɔ bɛ min karamɔgɔkɛ lafasatɔn nin bɛɛ kalabantiya ni zonya sinsin fɛn di an ka taga u yɛrɛ ka baarayɔrɔ kɔnɔna na ministre ko min bɛ yen ministre ye min fɔ a la n'i y'a 100 ta ministre ye 1 dɔrɔn de fɔ 1 dɔrɔn Adama Waju ko ten tɔ suicide ko ministre m'a bɛɛ fɔ a ye 100 la a ye 1 de fɔ énergie ko in ɲamɛlɛ a bɛ sɛnɛ ka ca san 50 ni kɔ ye awɔ kelen mɔgɔw salen don olu talen mu dan n'an ka miliyariw ye ɲɛmɔgɔw la mɔgɔ bɛ retraite la san 10 bi san 5 san 7 san 8 san 15 olu talen bɛ miliyari b'olu bolo mɔgɔ bɛ minnu yɛrɛ b'a la sisan o de ka jugu n'a bɛɛ ye fila énergie la an bɛɛ bɛ surfacturation de dɔn ka dɔ fara fɛn prix kan mais ɲamɛlɛ énergie la triple ni quadruple facturation de bɛ yen ka fɛn kelen k'a sara siɲɛ 3 siɲɛ 4 énergie di Mali ɲamɛlɛ énergie kelen min filɛ nin ye n'i ye énergie ta k'a lajɛ fournisseurs minnu bɛ fɛn feere u ma normalement énergie baarakɛla man kan tɛ k'o kɛ olu ye mɔgɔ 800 ani kɔ ye plus de 800 fournisseurs nga ɲamɛlɛ ala ka Mali dɛmɛ koyi mɔgɔ 500 ni kɔ o de ye énergie baarakɛla yɛrɛ a ɲɛmɔgɔ mɔgɔ 500 ni ani kɔ bon i m'a ye sisan kabiri ko in kɛra frontière datuguna parce que a ka pétrole feerelaba minnu tɔgɔ bɔlen bɛ ne t'u tɔgɔw fɔ jaja nin bɛɛ b'a la minnu bɛ réseau kan sanu di ni wariba fili la wari bɛ ka sɔrɔ fu la jamana bɛ ka suɲɛ donc opérateur économique a tɔ tora opérateur économique minnu ye olu fana bɛɛ bɛ ka jamana suɲɛ est-ce que nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di n'i ye sisan taw ye an faw de ye alifa ninnu ye n'i ye an ka mɔgɔw ye bi olu bɛ ka nafolo suɲɛ ka zonya kɛ parce que an fa ma faga an fa y'a suɲɛ foyi ma ko la u bɛ minɛ k'u don kaso la i y'a ye diɲɛ yɔrɔ jumɛn ko kaso bon na ko VIP bɛ yen u bɛ Mali kasobonba la u mana minɛ u bɛ taa bila VIP la u bɛ si clim kɔrɔ u bɛ si matelas kan muso bɛ t'u sɔrɔ yen u mana san 1 san 2 kɛ u bɛ wari sara ka bɔ ko caution u ye wari kelen min suɲɛ karamɔgɔkɛ an bɛ bɔ nin na kuma jumɛn an bɛ bɔ nin na kuma jumɛn maliyɛn denw bɛ ka sa don o don ni Asimu tɛna yɛrɛ faga min ka jugu n'a bɛɛ ye k'u wele kɔsɛ na kɔsa an bɛ se k'a kɛ cogo di yaasa jamanadenw ka lafiya ko miliyari 7 jamana ɲɛmɔgɔ bɛ i bolo don a ka yɛrɛ ka nafolo la caisse de souveraineté ka miliyari 7 ta k'o d'aw ma aw b'o dun sisan e ne sigilen filɛ yɔrɔ min na nin kan ka kɛ Mali kɔnɔ bi e yɛrɛ bolo n'o ma kɛ Mali la Mali miliyari a tɛ se ka ban parce que u bɛ wari in suɲɛ a wari in bɛ tila ka kɛ k'u kumabɔ de caution wa o y'a tilancɛ de a tilancɛ min bɛ taa kɔfɛ an t'o fana sɔrɔ a jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn farafinna u ye jamanadenw ka wari fɛn suɲɛ ka bɔ n'a ye i t'a si sɔrɔ n'i bɔra fanga la n'i bɛ taa kɛ compte bloqué Suisse IBK ka Karim Talen filɛ nin u y'a ka min fɔ nin n'a kasira ko Bagayogo sara 83 milliards ni o muso ko k'ale t'a kalama o 83 milliards Mali ma perdre la nin ya Amérique fana ye dantigɛli kɛ wagati dɔ la k'a ye wari minnu suɲɛ k'u labɔ a wariw bɛ min cɛ an ka wari suɲɛ ka bɔ an t'a sɔrɔ an ma ɲini ala ye o ala de k'u ka fagali kɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga ninnu ye fɛn kɛ ka jugu ni faga an ka sɔrɔ lajɛ u tun bɛ janfa min kɔnɔ kɛ wari min dira ko ka taa maramafɛn san u yɛrɛ ka généraux dɔw y'o dun ani ka faga politiciens kan i ni dɔw bɛ kuma u yɛrɛ b'a f'i ye u b'a fɔ ko cɛ an bɛ ka taa vraiment kɔni an taara an bɛ segin cogo min parce que ko t'u bila kɛnɛ kan u bɛ faga mɔgɔ 200 marifa 50 bali 20 aw bɛ ka taa mɔgɔ kelen bɛ yen bali 1000 b'o bolo u b'a bɛɛ faga n ninnu de kan na politiciens de kan na nka Mamari Biton Kulubali ministre muso danna yɔrɔ min na hali dɔw yɛrɛ ye jalaki bi a kan k'a tun man ka nin fɔ jabaraniso ni arajosow la bari a bɛ se ka kɛ fɛnɛ bailleurs dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka na Mali dɛmɛ nka n'u y'a ye confiance tɛ Mali yɛrɛ kan nafolo dunko juguyaw bɛ tantɔ ministre ka nin fɔli est ce que a tɛ crédibilité yɛrɛ dɔɔni fɛnɛ bɔ Mali kan. non o ye nkalon de ye o ministre ni nin ma ɲɛfɔ fɛnɛ mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko an ka bɔ ko ka kuma ɲɛfɔ a bɛ cogo min na k'i n'a fɔ Asimu tɛ ka fɛn kɛ mais ni fa tɛ nin ka na don Asimu na ni fa tɛ nin ka na don Choguel la
est-ce que directeur Fabien nga do ala sente la utara en reka yoro la ambe kula mais a nyaka minembe kasi hake maladi badon c'est pourquoi afra ko sano ka damne anga ni wakati la sanga jigi anga damne tingata sinon fami benga so anshima wulo antara mbo nyabo chuko mina na mataka don bon malien mina o malien bebe sa yano wakati tia donc la be ka damne 600 ka jigi donc ere bolo auditif se ka ke énergie du mali ko la wa auditif be se ka ke o auditif e ko ira ka baun ka segesegeli ke na folo segesegeli kelen do na folo dumbaw donen do wa na folo tomu be ka taka be ka ku be no fe mais o de ta ban kramo ke solution min be ministre ya fo chugo mina et gouvernement ira de wula 600 parce que bon fin nous fleni gouvernement ba di opérateur économique do ba ka ta fe on sangana donc ça ayira ka fanga opérateur économique ni u joke mekeme il va trop clean mo nyama to be kala banchi anyo ye Musa Alassane Diallo ka dantique la sa sigaru ko fene merci avec la banchi nous opérateur économique nous fle assimilé 1101 milliards de dollars subventionnant ko aita fen tagana ko oni sugoro nous mnyam ba malé be mun dunga tia adaka no ko jamana de uma nous opérateur économique do de alam ne fene tuguni kana ni oye ko classe roma sabay ka kele frère malla ka ta saba ka kala singapore sabay ka to fere burkina ni nigerula odla chokoroba do be musa maratale bene kapta akuma udamine kubuka jamana dina muruti damine ko geleya visher chokoroba do ka kuma be ruzuka o ya ka kuma tigada ko chaay galon tigada bla mali on ni watena na moshila muruti ko porbe hanga fembe daga no malla ni yayi mali fon bitema yanfe ko o era ka boy est ce que na ko ya ka kanya ndemso no mbesi ambia ko ya ka mulubali akumwa nga chokoroba fo abeyayi bon mali opérateur économique de kan ke malla bon ni imodu fene mine olu be ka mine me o baba sino bi kaso bon fara fo mo be ka ta région kaso bon yire bo kalama kenyo robani kulukuru mo be ka mine dongo don mais zone ka chan jamana be dinye kono mo kele me ka jamana fembe du et puis ni ko be kuma to ba fo no tanga jamana ta bolo bo islamé o kuma islamé ka te malaka ala de ko ni mo fa ka fa nous me ka mo do fa dongo don donc énergie ko dans des don quoi mais ni ki dal ko bana 600 énergie drone tede atobe ne bona mena fa lawo parce que ne be kala na wera kan yoro ina no ambe ka pétition glan comme ni nyemoko te feki dado ko la ko sebe en population nanye million chama mbo 600 ka fa sona ni mo mi yanga jamana wa kelendun angi fra jamana nyemoko te go ma mablu o pétition abina saw ma ya be ka si ambe fralin de douala si ka so tede amena ketendi aya opere mena a papier bena saw ma ambe pétition c'est malien be ka si mo mana nga drome do angi fra barabana iti ube ka mo bla demso na je ube shila susula chuko na ko baranyini c'était faille c'était bail mais kabri dugube je bebi singa ati sorola an wakati la bekum bagara demson ma ko baramandu mais mo recrutement na sa mo ma demson be kashi sosola ku nyon kele ci nyame le jombe ko heremandi yidi mais nous mo kuntan nous politique mo ko oludron Mamari Biton Kulubali yuruku kele o damne ne ndoni wachina anga jamana konnana ira fossa tugumna pole économique koni alebe ka wele bla moma li juante meni anga jamana wasablon caissière koro ni oye Mamadou honorable Mamadou Jara Soubey ale wele blara lema placé sous mandat de dépôt katase jamana mo bawrew chiama mamuni poste occupé kateme wati temenona tekabe ka dawluka yurugu kalamin dam nene frene jamana kono e ba ye tokuti nyameli yurugu kele mali yurugu doni no mo mun be ka ke u doni no abe ke chugo mi ali shini akechugo doni no fu ma fali ala adama din abe sira nyangata dinye anga mo korba wininga Burkina Faso ka Thomas Sankara clé ni i nomena ka i bara soro ki kara comptable ro ki so mo be shu ka shi ka obara ko de kumbe parce que al ni drome kelen kuntuna e note i ka filila e tabana kamo ke anga na nyogo ndenge sa ala te kuma ka resoso ala te kuma ka resoso justice be ka barabade ke abet ala te justice be ka baraka nyameli Isaz Abokar Tolo de la ka masala do foni plateau kelinga ya tilinyata la ako uranda jamana ka iridun falentola ministère la chef de cabinet de tarani iridun koroye akaso nga o doron ngoro ministre démissionnina mais o te droñew etatew anga alere ma kede pardon nga parce que aka aka barakela do di aka holla iba don ga foko sharia de beto adamadi be clean anga gouvernement ko boala dameli anga damela nangwani dametigi dameli ne mangante ka tani walfen ga suka surati ma jaw kuma ta ka walfen taw dameli an
an ka ta silamɛya bolo kan n'an ka silamɛ silamɛ kan ka walifɛn ta ala an ka mɔgɔ bɛ ko dɔ kɛ a man ɲi ne mana taa n ka wari kalifa e la wallahi ne hali ne san 10 ne kan ka na sɔrɔ ne ye wari bi hakɛ min di e ma o de dalen b'e bolo kɔrɔ hali biye kɔrɔ minnu b'a la biye kɔrɔ bɛɛ kan cogo mais ka fɔ n'an ka nin ta yanni a mɔgɔ ka s'a ma ka sɔrɔ i m'a fɔ a tigi ye danbɛlɛ nin si tɛ hɔrɔnya ye mais c'est à dire que ko dɔnnen koyi mais mun bɛ adamaden siran nin ɲɛ kiti a b'a dɔn n'a ye nin ta min bɛ bɔ a la bɛɛ b'a dɔn jɛnɛya bɛ kɛ makan mais a bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ bɛ miiri a bɛ ye yɔrɔ jumɛn parce que i minɛ dɔrɔn i kama tigɛ ya bɛɛ b'a dɔn sini dɔrɔgu bɛ yen mais a bɛ ye yɔrɔ jumɛn a yeri bolo yɔrɔ min i bɛ faga o yɔrɔ de la hali i tɛ taa tribunal la a dogolen tɛ ne bɛ ko jakuma bɔ wa jɛnɛtigɛ ye sariya de ye o an ka du ta k'u lajɛ kare kɔnɔ an fitinin a tun bɛ fɔ du o du ma cɛ ko ninnu ka cɛkɔrɔba ye dictateur ye dɛ a den bɛɛ kun maralen don ko ninnu ka cɛkɔrɔba tɛ sɔn dɛ a den bɛɛ marala mais ko cɛkɔrɔba bɛ fɔ ma ko cɛ ko nin ye démocratie ye nin ye papa ye i b'a sɔrɔ a den bɛɛ manamana mɔgɔ ye c'est à dire que ala tɛ nkalon tigɛ quoi a fɔra an y'an ka jogo don denmisɛnninw na kabini fitinin de mara mais bi alajɛ minnu kan ka jogo don anw na olu yɛrɛ ɲɔgɔn zon tɛ yen an fa ninnu ɲɔgɔn zon tɛ yen donc a ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di mais hali bi yan'u ka limaniya ka tugu k'u sigi olu de b'a la hali bi ko non fo olu danga ma k'an kɔ sa wa k'aw tile kɛ k'a denw tile kɛ sakabaw mɔden tile kɛ n y'o de fɔ n ko nin bɛɛ bɛ sa dusukasi fɛ sɔnsɔn i b'a mɛn ka politicien kɔrɔba dɔ sara après ko dɔ wɛrɛ sara dɔ wɛrɛ tɛ jigilatigɛ n'i ye segu ye kidali kɛlɛ in kana ban Umaru Mariko ninnu ni a premier ministre kɔrɔ ninnu a n'a ministre kɔrɔ u bɛɛ b'a dɔn a n'a assemblée mɔgɔ kɔrɔ ninnu u bɛɛ b'a dɔn u ta tun bɛ kɛlɛ in na Kidali premier ministre dɔ de la k'a fɔ ko Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ko dɔw de bɛ ka balo a la ne ka kuma tɛ dɛ premier ministre kɔrɔ dɔ y'a fɔ a ma kɛ bon ninnu bɛɛ tun bɛ balo la n'a karamɔgɔ kɛ ninnu bɛɛ de tun bɛ ka balo ni kɛlɛ in na bon kɛlɛ in bantɔ filɛ nin ye sisan a bɛɛ satɔ don mais jigilatigɛ dun a bɛɛ faga o de y'a to an ka ɲɔgɔn minɛ jamana ni kurantigɛ min bɛ ka kɛ ɲinan sisan kabiri ala ye ne kɔni da ne ma k'a ye Mali la tellement ka jugu mais ni maliyɛnw sɔnnen a ma maliyɛnw ɲɛ b'a la baara min bɛ ka kɛ et puis maliyɛnw y'a faamu k'a fɔ ninnu denmisɛnnin ninnu kabiri ninnu ma wolo nin manamana ko in bɛ sen na mais u bɛna ale fɛɛrɛ de tigɛ a la o dɔrɔn de bɛ ka maliyɛn sɔn dɛ maliyɛn sɔnnen muɲunen don dɔrɔn de kama dɛ sinon ne min sigilen filɛ ne yɛrɛ ka fɛn caman jenina la o appareil bɛ jeni u b'an ka appareil jenina usine tigiw ka usine tɛ ka fonctionner minnu ka ni groupe tɛ mɔgɔ bolo e ka baara tɛ kɛ soudeur misɛnninw ni fɛn ninnu les PME la les petites et moyennes entreprises ni se t'i ye e ka baara bɛɛ jɔlen don mais maliyɛn kelen bɛ ka facture gonflée fana bɛ ka na di mɔgɔ merci et puis voilà n ɲinɛna o kɔ e ni ala cɛ jaja ko parce que u ka courant tɛ ne fɛ yen solaire de bɛ ne fɛ yen mais jaja ko énergie ka facture 2 tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko n'o tɛ k'u b'a tigɛ o kɔrɔ tɛ wari bɛ ka don mais wari bɛ ka taa min cɛkɔrɔba zon dutigi zone de b'u sigi k'olu bɛ bɔ ko défendre ko syndicat alhamdulilah ne yɛrɛ somɔgɔ tɛ nin na ni nin sugu kɛra ne fa ye i bɛ na dɔrɔn ne b'a fɔ baba yɛrɛ ka so bila an ye parce que yana maloya a bɛ ala cɛ mais nin bɛ kɛ cogo di jamanadenw bɛ ka sa aw ka sonyali bolo aw tɛ maloya k'aw dogo n'o ye aw bɛ bɔ k'aw bɛ nkalon tigɛ et puis u bɔra u ka kuma la u ye mun de ɲɛnama fɔ ko non k'a ko k'u bɛɛ de a don ta bɔ ta n'a fɔra la o bɛɛ n'e t'a la e ka ma la vraiment o ye kelen filanan n'a ko bɛɛ a ye taa plainte déposer a kan kɛ sariya la sabanan a ye min fɔ n tiɲɛ tɛ a ye taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ constitution kura la a b'a la o ministre fara député fara président an bɛɛ bɛ se ka juger sisan o an bɛɛ bɛ taa juger comme citoyen normal o bɛ yen o de bɛ yen sisan o ni nkalon a ye taa yanni a ka sigi aw yɛrɛ ka kalokalokan fɔ a kuma kun ni ju foyi t'a la et puis k'aw yɛrɛ la maloya dɔrɔn a ma daminɛ olu la ne ma polisiw ta f'i ye nin yan a syndicat jɔjɔli bɛ yen mais a baarakɛyɔrɔ minnu feerela nkalon kan k'aw ka mɔgɔw ka hakɛ t'u la syndicat ma foyi fɔ a la parce que u bɛ dɔ de di syndicat ma fɔlɔ baarakɛyɔrɔ ka se ka sigi ka feere an bolo bɛ kalama kosa in na an bɛ ka kɛlɛ kɛ ka Mali usine minnu binna Comatex i n'a fɔ Comatex ni Coma ninnu an y'a ye u ye syndicat nɛgɛn cogo min pour que ka se ka kow kɛ o ni syndicat ma sɔn a tɛ kɛ o u bɛ syndicat ɲɛmɔgɔ dɔw de nɛgɛn u n'olu ka bɛnbakan u bɛ sɔrɔ ka janfa don entreprise ma an b'o bɛɛ kalama donc n ka kuma daminɛ la syndicat Mali lafasatɔn ninnu lafasatɔnw tɛ a bɛɛ kalabaciyatɔ Mamadi Biton Kulubali an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn waati korona an bolo ka i fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi bi ka se ka na ani ka se ka barosigi kɛ jamana yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔba 2 kan min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔgɔduguyanfan na ni o ye duguba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma Kidali Mali wolomasiri tabaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin ni dugu kofɔlen ma ka taa se an ka kuranko yɛrɛ bɛ lahalaya ma yuruguyurugu yɛrɛ min y'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na da na doni bɛɛ lajɛlen na an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn
an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma an na to ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka an da don Mali lahalaya wɛrɛw la min ma kɛ sɔrɔ fɛn ye ka se ka fɛsɛfɛsɛli ko la jamana kɔnɔdenw yɔrɔ an b'i bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Bamako yan ka taa se Mali duguba wɛrɛw ma ha ka diya an ka tunkarankew an tɛ sɛgɛn ka ɲinan ka foli kɛ u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna na k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ merci beaucoup. يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم والآمل